Dugu min n'a bɛ wele ko Filamana ani Janko Meri la ni o ni Yanfoyila cɛ yɛrɛ bɛ taa kilomɛtiri 100 bɔ ɲɔgɔn la. Nin dugu kofɔlen fila in tun kaleyalen bɛ kosɛbɛ taratadenw ka dugu jɛ araba la. Isa Sidibe, Filamana sifinakaw ka cɛkuntigi le don. A bɛ ɲɛfɔli kan ye k'o tɛmɛna cogo min. An bilara ɲɔgɔn na damabaara yɔrɔ nɔfɛ. Donc Filamanaka ko ko a yɔrɔ dɔ baara de Jamila ko a kana baara. Donc tile fɔlɔ la an taara an bɛ taa baara kɛ. Mɔgɔ caman ma taga ɲɛ Jamilaka ninnu wulila ka taa k'u bɛ taa mɔgɔ gɛn ka bɔ yen. U taara sɔrɔ dunan ka ca mais Filamana dugu kɔnɔ mɔgɔw man ca. Jamilaka ninnu taara ka taa fɛn bɛɛ tiɲɛ k'an ka motɛri ninnu fɛn k'u bila kɔlɔn kɔnɔ dama kɔnɔ. Donc fɔra Filamanakaw ye o ma nɔgɔ Filamanaka ninnu ma. Filamanaka ko Jamila bɛ se ka a gɛn baara la cogo an bɛɛ dugu kelen. An ye sigi ka kuma fɔ ka fɛn bɛɛ kɛ an bɛɛ dugu kelen bɛ se ka kɛ cogo di. Donc Filamana denmisɛn bɛɛ bɔra k'a fɔ an bɛ taa baara kɛ. Donc an b'o baarakɛyɔrɔ la Jamilaka i labɛn ja dugu mɔgɔ bɛɛ bɔra marifa b'a bɛɛ bolo. Jɛgu sigilen bɛ ka Filamanaka in makɔnɔ. Donc u ye mugu ci daminɛ. Filamanaka kumana ka dɛsɛ. Cɛ an bɛɛ dugu kelen a bɛ se ka marifa ta an kama cogo di. Donc u ye mugu ci daminɛ. Donc Filamanaka bolila k'u ka moto to. Marifa ye kisɛ ye mɔgɔ 7 de sɔrɔ. Min bilisira mɔgɔ 7. Ni mugu ci in senfɛ est-ce que a ye wele bila faamaw ma a yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na wa? Bon, madame, il y a fait comme on connaît la canne ni quatre décès. Sécurité qu'on a mais ils ont venu tardivement parce que n'a pas comme Mouchira tarata 16h mais sécurité donna Filamana faut araba 8h c'est pas facile. Filamana tout commencer à kabe ou kata taju sara anga chorwa ou la ka maîtriser non tout sauf ça. Mamunu banana olu yɛrɛ ka lahalaya bɛ cogo di ni waati na? Il y a 3 blessés qui est très grave au masque à Froque Filamana a évacué Kata Yanfola. Arrivé à Yanfola, côté à Froque, il a évacué Kata Bomako. Moi, ça va bien Bomako à Froque là. Donc, on la pour que c'est bon. Mais effectivement, 2 personnes autour de Yanfola, au thème Odourou. Donc, mon entourage Flamana, qu'on s'est Froque Flamana au Lumata. Aw ka sigidaw la lakanakulu dɔ sigilen do maaw ni u burufɛnw lakanani kama yi wa? Janabet tun bɛ Filamana. Quand la Janabet tun bɛ tour kɛ Filamana, bɛ rotation kɛ chaque 2 semaines, o bɛ ɲɔgɔn changer. Quand Janabet to Filamana ko dɔ bɛ tɛ sɔn ma mais bi ça fait 4 ans maintenant bien 5 ans. Janabet tɛ foyi tɛ. Ni bɔra Yanfola jusqu'à la frontière 140 150 km i tɛ tenitigi ɲɛna. Ka bɔ hakili ma dɛ. Nous sommes à la frontière de la Guinée et la Côte d'Ivoire. Encore hakili encore bana ya laɲini kɛ cogo bɛɛ la. Donc o kɛ dɛmɛ bɛ kɛ pour que sécurité bɛ se ka lakana Filamana cogo min. Mariam Kuyate Bamako, VOA Bambara.